Alchemina de Banu Flebako Maliko na Maliko ka hanga fulli kanbe au bem fako bismillah agodo kibaru keneka bakuruba fle du keme antande maluton duruna kun kan fen soro projet an ko dun ka fa fe minu bora usigiro la ka to sigi tintim bu ka fe au na wala li soro ndo kun kibaru kono Salon des médias du Mali takunani na barada minon kera joué kalo temeni nina table la okumi kono au des défis de l'information à l'ère des réseaux sociaux. Aw bisimila kokura agodo kibaru keneka ina fantina fena to gomina bakurbaula Fondation malienne pour l'entraide et le développement FMD demeke tonduru na kun kan fen maloka di mauma minu bora usigiro la ka to sigi tintimbu kawfi ni walen kera projet an ko dun ka fa ukum kono yasa ka baloko sinsi mali kono Abdoulaye Mega be nyefolike awi Kakeni anko dunga fa projet baraw ye Fondation mi nga bara nyeshino no nyogon deme anitanya kama nabi woloko Fondation malienne pour l'entraide et le développement ale maloton duruta kata di mauma munu gena kabo usigiro la nu sigiro benono bi tentembuguma ni sumanu no dira alamsa don jouer kalo kile bisaban kile samba fla ani muganduru ami wachila bi minye baloko gele jamana kono kadonga fo malien nga seka demeke o malien nyoma yasi anga seka dunga fala sabati baloko gele kumala no ye samia wakati mali kono beba donga fo kadamna mois de juillet fo octobre la mali konona la baloko gele be soro surtout ka daka jamana be wakati fana la kabo samia ko gele la baloko dese la mais jamana be gele kono mimbe nani gele ye malien ma mimbe baloko fana mi naka gele na songo be gele ko gele fana bu ko tuguni no namo wakati gele la sisa donc anyeni projet sigo de kama ka fo malien deme yasa dunga sigala faga sabati mali kono anko dunga fa projet sababu yala du kementan mimbe tentembugu bagine da mara konnana lu kelengelen be malo boro soro wala sa ku yera balo wati do konnana bi koni ani so jalindo bi ala wo angarzege jo malo ton duru ni clan de la o de be na kana clan anga gwa kemen tan ni nyokonche akora ko ubebe na malo bore kelen soro 50 kg soro katana u ka du kono bi awre nye bala kera ni misi wasai chew bora muso bora demisenu bora bele ni so jalendo kadaka ni wakati ngeleabi wani ni sitin fana jate me sitin be kono na la doni sitin la kodonente aw yere yayi ka fofana munu nyuka dora menu duka dora me flaw fara nyonga ku mu ko wari fili fude wari ndira asira seyola projet ango dunga faga lanyini de ye dunga faga sabati mali konnana wakal lanyinu na uga seka demeke mali fambe o yere de kama tentembugu sugandira ni zeina bi nyanga digo flanay jouer kalo clé bisaban kelena somarayna anya dili foro ke kuchala bi enfle flanana ninka ka don ku fla dron woleli no idna se amma amba nyina alibi munu ma se ka wa debela se u ka se ka di alibi a hemina munu ngonu ma se ka la se nu se ka ndem chugo la u kan deme yasa hakilnay aka se ka la yirwa ni suma munu dira Fondation malienne pour l'entraide et le développement fait aga projet anko dunga fa barawla iye ko damne de ye o de sen fait ma yoro farabina se ka deme soro dona na tawla Abdoulaye Meya ga solo temeni ko feka boino ka keni samia wakatui alete wakati kanuni mbaye muto taxi tugu bolo sabula ube kolola chama ani client ko geleya soro ni wakati kono sangani a wakati ameseka munde don tellement tugu ga ni geleyanka abe wala li soro Zainabu Keife samia ye wati geleba ye muto taxi bolilo bolo uwaseka do soro clé kono Bamako kadaka sanji koro bolim nani kasara chama ye ode yato ma chama be sotarama walma taxi fe samiala kateme moto taxi ka sabu siro cheni jiba joli gudrona ona nyogonao na kele no sababu ye tellement tugu te ga sega do soro ina fo watito angon me baraka tugu mina bo ni sango ne nana ni fiya ba koro amanjo anti barakola parce que nogi bi barakola e yere dekun kilami dekun ni sang malgré ni sango ne wulla ni amancha ni samusumsuni do ko mana loko ba yere bulu ambe barakola meni sango ne wulla naka bo be ni fiya ba koro amanjo parce que mi buge ki jo na siro mai
sira fan bɛɛ dingɛ o k'i bɔ a la caniveau gerenen don yɔrɔw bɛ ni ji nana ji bɛ goudron sanfɛlaw fɛn i yɛrɛ bɛ boli yɔrɔ caman i taara yɔrɔ min ye dingɛ yɔrɔ min ye donc i bɛ obligé i b'i jɔ quoi parce que hali san kɔrɔ n m'a fɔ ni client min san ye ni client gosi mais en tant que san bɛ ni client gosi f'e client jalan a tɛ sɔn ka yɛlɛ kɔfɛ k'a bɛ don san kɔrɔ quoi san kɔni vraiment samiya fɛ an ka baara in a ka gɛlɛn yɛrɛ de quoi. Amidu Sogore n'ale ye moto taxi bolila ye bɛɛ ɲɛfɔli kɛ an ye u bɛ gɛlɛya min sɔrɔ samiya waati la. Samiya kɔnɔ en fait an ka gɛlɛya fanga ka bon telimani kan i n'a fɔ samiya don cogo min filɛ ni sanji nana bon an ka client ko fanga bɛ dɔgɔya quoi o ka sabu kɛ client dɔw bɛ caman bɛ o tɛ sanji fɛ ni sanji wulila dɔrɔn caman b'a profiter ka taa don mobili kɔnɔ ou bien taxi ni fɛn ninnu tɛ sɔn ka yɛlɛ telimani kɔfɛ quoi wa ne mo ni sanji fana nana gitɔrɔnw yɔrɔ caman cɛncɛnnen don an yɛrɛ minnu bɛ ka boli ji yɛrɛ b'anw yɛrɛ ɲigin fɔlɔ quoi bon clientw t'a fɛ ji ka u ka panuw dɔgɔ kuma t'u senw ma o gɛlɛya b'an kan kosɛbɛ. Ka kɛ ni sanjikɔrɔ boli kasaraw ye moto taxi bolila dɔw b'a laɲini ka taa so walima ka bolimafɛn jɔ yɔrɔ dɔ la ka sanji ɲɛna filɛ nga tuma dɔw la client dɔw b'a fɔ ko ka taa u bila sanji kɔrɔ o bɛ se ka na ni ɲɔgɔn faamubaliya ye tuma dɔw la. Bon tiɲɛ yɛrɛ la baara la e yɛrɛ de b'a jateminɛ parce que an ka baara in na san ni ko y'i sɔrɔ e de ye responsable ye quoi ni client ko a bɛ tan ni e yɛrɛ y'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la kɔlɔlɔ b'a la kɔfɛ i bɛ diɲɛ o client ma quoi i b'a fɔ tiɲɛ na ne tɛ se ka taa san kɔrɔ parce que ala k'an kisi n'i taara san jukɔrɔ parce que ni san bɛ ka na hali n'e frein minɛ moto bɛ patiner quoi a bɛ se ka bɛ bin walima kɔlɔlɔ b'a la. A ma di ne yɛrɛ dɔrɔn quoi ka boli sanji kɔrɔ parce que ne b'a dɔn e ka teli ka gɛlɛya sɔrɔ a la quoi bon souvent ne bɛ baara in na a ka di ne ka n yɛrɛ lakana kɔnɔ parce que gitɔrɔnw ma ɲi kelen sanji bɛ na ji bɛ yɛlɛ gitɔrɔnw kan dingɛw b'a kɔnɔ donc ni ji yɛlɛla kan i tɛna dingɛ yɔrɔ dɔn dingɛ bɛ yɔrɔ min e yɛrɛ kelen yɛrɛ bolimaden surtout ni mɔgɔ b'i kɔfɛ bon n'i tora ka boli a jukɔrɔ ka fara o kan a bɛ se ka kɛ i bɛ t'i cun dingɛ dɔ kɔnɔ a bɛ se ka k'i bolo kasara i yɛrɛ ma sigi ni kasara min o tɛ min na ne bɛ taa n jɔ yɔrɔ dɔ la k'a latigɛ ou bien ne tɛgɛ tigɛ n bɛ taa n ka so. Client dɔw i n'a fɔ Jango Sidibe b'a yira ko waati tɛ ale ka moto taxi ta la wa k'ale b'a fɛ ka tɛmɛ bolimafɛn tɔw kan. Samiya in na personnellement moto taxi de ka di ne ye malgré que mɔgɔ dɔw bɛ yen u bɛ sotarama ta u bɛ taxi ta mais personnellement moto taxi tali ka di ne ye parce que hali ni san bɛna na ni yɛlɛnna moto taxi kan i bɛ ka taga dingɛ bɛ yen nɔ hali ni donna moto taxi donna dingɛ kɔnɔ tu ne sens pas i t'a senti mais ni jakarta don walima sotarama don walima ni taxi personnel don i b'a senti yɛrɛ la a bɛ gujuguju n'i ye quoi je me sens bien sur le moto taxi samiya do samiya tɛ ne bɛ telimani ça me fait du bien même c'est mon plaisir. Ka kɛ ni samiya baara kɛli waatiw ye moto taxi bolila dɔ b'a ɲini a tɔw fɛ u k'u jato moto taxi boli la sanji kɔrɔ. minnu bɛ boli san kɔrɔ bon an kɔni bɛ min f'u ye tiɲɛ yɛrɛ la ni min bɛ se k'a dabila i k'a dabila parce que n'i ko k'i bɛ boli san jukɔrɔ de un e yɛrɛ tɛ dɛ hali i bɛ mɔgɔ min kɔfɛ ni mɔgɔ kelen binna mɔgɔ min bɛ se ka bin o kan a ka ca bon i bɛna bana de un e yɛrɛ bɛ k'a dabɔ i ka baara min kɛ e tɛna se ka baara kɛ n'i banana i bɛna problème lase i yɛrɛ ma i bɛna se hali jamana ma et puis fɛnɛ an ka hakili to téléphone ni fɛnw na sankɔrɔla ninnu na quoi ni san kɔni wulila dɔrɔn an ka téléphone faga puis ni an bɛ se ni san wulila k'i to yɔrɔ min na i k'i gare ni san tɛmɛna i bɛ bɔ mais an kana san dogo yirikɔrɔlaw ni fɛnw na quoi quand même et puis fɛnɛ an kana ɲɔgɔn doubler dɔrɔn ka girin k'an fara k'an fili ɲɔgɔn ye o fɛnɛ bɛ na ni kɔlɔlɔ ye san jukɔrɔ parce que frein tɛ se ka girin ka minɛ quoi donc n'i ye mɔgɔ doubler i ka distance de n'a cɛ a bɛ pɛrɛn ni ka sɔrɔ ka i gare quoi. Hali ni o y'a sɔrɔ moto taxi bolilaw bɛ gɛlɛya sɔrɔ ni waati in na o bɛ n'a ta u cɛsirilen don waati bɛɛ u ka clientw kama walasa u ka se k'u ka musakaw sɔrɔ ani denbaya ta. I n'a fɔ an tun y'a fɔ ɲɛna cogo min na bakurubaw la alamisadon juillet kalo tile 31 san 2025 kɛra salon des médias du Mali tako 4nan dayɛlɛli ye n'o kɛra palais de la culture la nin ɲɛnajɛ in kun cɛra août kalo tile 3 san 2025 ɲinan ta bilala hukumu min kɔnɔ o de ye défi de l'information à l'ère des réseaux sociaux a denfaya tara ka di a Seydi Cherif Soumane Madani Haidara de ma ni Sénégal kɛra jamana wololenw la kanunen ye Nana Karija Kone tari munumunu ni yɔrɔ in na Actuel Media tɔgɔ la an ka jɛ an ka Et cette 4e édition, à l'instar des autres éditions, est l'occasion des rencontres des hommes des médias pour échanger, pour coopérer et pour créer des synergies sur des questions essentielles.
K'a daminɛ juwe kalo tile 31 ka taa bila utu kalo tile 3 san 2025 salon des médias tako naaninan baaraw kɛra palais de la culture Amadou Hampâté Bâ la. Ɲinan ta o baabu kun bɛ min kan o de ye kunnafoni jɛlen dili bɔlɔlɔsiraw tile la. Salon des médias o Mali tako naaninan tɛ jate bilen baarajira minɛn dɔrɔn kɔnɔ. A kɛra yɔrɔ ye yɔrɔ min na maa b'u yɛrɛ lakɔkɔ ani ka dɔnniya falen falen baaraw kan o mun faamuyalen tɛ an ka jamana kɔnɔ. Ni kɛnɛba in dayɛlɛnna ni ministre de la communication de l'économie numérique et de la modernisation de l'administration ni o ye Alhamdou Ak Ilieni ka yamaruya ye. Salon des médias o Mali hakilina ye ka kumaɲɔgɔnya tɛmɛ kunnafonidilaw ni ɲɔgɔn cɛ, jamana ɲɛmaw, partenaires techniques ani financiers ka fara jamana kɔnɔden tɔw kan. Walasa ka ni ɲɔgɔn yin kɛ k'a cɛ ɲɛ, a denfaya taara k'o di Ousmane Sherif Madani Haidara ma. Ɲinan ta o bonya taara ka di Sénégal ma ni olu kɛra pays invité d'honneur ye. Min na u ka jamana kunnafonidila cɛw ni u musow bɛɛ lajɛlen bɔra ka na u ka jamana kuma bɔ. O min ɲɛfɛ u ka maison de la presse ɲɛma o kun b'u kɔ. An bɛ don min na i ko bi Sam Mali kɛra ɲɛnajɛ ye min bɛ Mali ni jamana wɛrɛ kunnafonidilaw fara ɲɔgɔn kan. Ni o la media baarakɛla maa 300 bi yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔ. Ɲinan ta taara bakuruba damadamani kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la kumaɲɔgɔnyaw, baarakɛminɛnw yirali ani lakɔgɔli o n'a ɲɔgɔnna caman. Hakilina jiginna sani ni salon in dayɛlɛnni cɛ lakɔgɔliba dɔw kɛra kunnafonidila mɔgɔ 60 kun minnu bɔra diɲɛ fan 14 bɛɛ la. Ni o daminɛna juwe kalo tile 21 ka taa kuncɛ 26 la san 2025 école de maintien de la paix la. O lakɔgɔli bolila modili damadamani kan ni o ye kunnafonidi sariyaw, kunnafoni kolon diliw, communication institutionnelle fo ka taa se kɛlɛkɛyɔrɔ kunnafoni tacogo ma o n'a ɲɔgɔnna caman. Ɲinan Sam Mali bilala kunnafonidilaw ka hɔrɔnya kadara kɔnɔ ka kunnafonidilaw lakɔkɔ ani ka kunnafoni don ba la yaasa k'u jɔyɔrɔ dafa a mana kɛ fɛn o fɛn jamana kɔnɔ. I politiki o jamana lakanali ko la o n'a ɲɔgɔnna caman. Ni kɛnɛ in kan kumaɲɔgɔnyaw, exposition, kunnafonidilaw ka standiw ani ɲɛnajɛw, barolasigiw olu kɛra fɛnw ye mun ye ni salon in na ɲɛnamaya kosɛbɛ. Nana Karija ko ne ka sɔrɔlen tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ Burkinakaw ka bɔlɔlɔ sanfɛmaa dɔ ni ale Alain Traoré ye n'ale lakodɔnnen don Alino faso la su yera juwe kalo tile 24 tɛmɛnen Abidjan n'o kɛra bɔliba ye Wagadugu kɔnɔ arabadon juwe kalo tile 30 tɛmɛnen maa caman tun bɛ fini jɛman na ka bɔ Memorial Thomas Sankara la ka taga Côte d'Ivoire ambassade la yaasa ka ɲɛfɔli jɔnjɔn sɔrɔ Alino ka saya kan aw bɛ ɲɛfɔli sɔrɔ Awasi fɛ. Alain Traoré alias Alino Faso ni ale dɔɔnin kun don kosɛbɛ bɔlɔlɔ sira kan Burkina Faso o su yera juwe kalo tile 24 Abidjan jamana kɔnɔ ka kɛɲɛ ni nin ko in ye mɔgɔ caman ye tagama kɛ ka bɔ Memorial Thomas Sankara la fo ambassade de Côte d'Ivoire la walasa ka tasibila kɛ banbagatɔ ye ani ka laɲini kɛ walasa ka se ka a ka saya kun jɔnjɔn dɔn. Hakilina jiginna Alino Faso kun minɛna janvier kalo tɛmɛnen Côte d'Ivoire jamana Côte d'Ivoire kiritigɛ ɲɛmaw ka fɔ la ni cɛ kofɔlen kun nɔ minɛnen don ko la min y'a yira k'a fɔ k'a kun bɛ ka jamana kunnafoniw di jamana wɛrɛ mɔgɔw ma. Kunnafoniya min yirara k'a fɔ ko a y'a yɛrɛ faga o tɛ kunnafoniya ye min ye a nɔfɛ mɔgɔw nimisi wasa kabini a ka saya kunnafoni carilen min ye Burkina ministiri min ka baara bɛnnen don Burkina ni jamana wɛrɛw cɛ ɲɛnabɔli ma. Ale ye ci bila Côte d'Ivoire ka lasigiden min bɛ Burkina dugukolo kan ka a ka dusumakasi yira ani k'a wajibiya a ka u ka kunnafoniya jɔnjɔn sɔrɔ cɛkofɔlen ka saya cogoya la. A yirala k'a fɔ ko olu ka jamana ani Côte d'Ivoire jamana k'u fila bina jɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ min ye Burkina jamana kuntigi ye. Ale ye kumasen bila min kɔnɔna la a ye a yira k'a fɔ Alino Faso ka saya ni tɛna to tan fo ko ka bɔ a la. O kumakan jukɔrɔma donnen don mɔgɔ caman fɛ minnu bɛɛ ka laɲini ye kelen ye. Tun sera ka min sɔrɔ dɔgɔkun kɔnɔ ka di aw ma o ye nin aw ni ce aw ka ɲumadali la an fɔ k'aw kan bɛn diɲɛ wagati yɛrɛ. Parce que nous croyons au grand potentiel humain, parce que nous incarnons la performance, parce que l'autonomisation et le perfectionnement de l'édite constituent notre objectif. Rejoignez-nous, Université Bazo, la performance par excellence.